nyare chena muso malikono malikoka ngafuli ani bwe masiribe kata kanyeshi obele jedima la dala kola minyi shibiri aukajemuka mandibi sigi nama wuli kudogo ku kuna funi gafu kono ko bitamna lasi oma odinke na bolma kefe mamadi bakuruba kuna tu MBK alini Sulumani Aidara Shirifuke sigatenna minyi jawi jalo flake ale bulube nege ferola ka jaw chari formata tabili Allah kana ko sabati bayu mikoro chiruke fulike kadu minyi kuna funu yi ka chambulu bikusebe wa ebe jalati ikra mo ngai ba ko eco diesel chiruke eco di ayo basite ni koni amayira ka ko ni bara mbebe mami ka yemora kono ye ankara mo na nyama biture amafu ni watina ayo ni be la mo ni kon mo rappela de l'info ko ni bara da mele mo ni bo ko no amtane sigatala shirifuka minyi anga jamana yi akalale do wati na nebe mbuludo ka boni sebenyi ni oba wele ko independent independent ale kumaledo minyi madi ministri nyama shokal ko kala maiga minyi la sigide mnume anga jamana korono yi ambassadeur yi shokal ko kala maiga temene ayu bismillah primature la bebe kana ka minyi shokal ko kala maiga yi wa aya yira ka fo gelea mi me anga jamana kono krenga nyana minyi nyangili mi ndame kanyishi malima ni bebembe mi ndame kanyishi anfaso malima ukele nika shukel ko kala maiga aya yira ka fo ko abayira jemala minyi ambassadeur nunungi uka famia ka fo gelea mi me ulu ni franci marabo uche kunga franci kadunga do ka fo ulu ni malidihu utenyona sigatenna minyi franci marabo yi awa ulu deni minyi mali marabo uteka nyon wa ya hadilala mingira sababu yi franci ka ambassadeur minyi me anga jamana kono franjira fanga moyi anyina fetle saba kono ka kusuna ka kaso che ka bo anga faso mali kono akarati ubara ko ngelesa shokel ko ni ayira ka fo sika ko ndala be membe bele jili be ka ke franci jamana fe yala sa minyi abiseka mali aleni jema bla nyona chugumina shogal ko kala maiga aya yira ka fuku sikata la chugashi minyi barkani kana ndel fui kamo anga mali kono yala sa minyi mali ye abiseka kla chugumina afuli nguluchi kasoroka adda kulunji no temena kabui shogal ko kala maiga minyi ino européenne moko kala buru krengere de mi manga jamana kono no ba wole ko force takuba shogal ko kala maiga akoni jalakilita kanyeshi ulumo aya yira ka fo minyi takubai ko toko gwazande toko imada kelebule inati ko toko imone ka dabole me klal de kama ko minyi takubai minyi koroboroka kata tamashegi kala ka koro de bamburu wa bamburu mimme na di klalike ola ko jema ka famia ka fo minyi franci ali ni takubai ute adore kama yala sanga faso mali abiseka kla chugumina na shogal ko kala maiga ko ni ayira ka fo ni aye ali ni ambassadeur nungwele kanya folike wede ubiseka famia so chugumina mo ka do ka fo malika daile ledo ani jamana bele jele ni nyonje ko mali jamana yi jamana mi ni abinyuma do ni fatiri mo ngara minyi MSC fe independent ali kono na yesho siga fuita la MST amale fuka independent ma bela jele fu watina mamadi borwa konati kuniye duni comment on appelle kuniye dunini golowato ona blato ke ibasoro aparatolu Mohamed Ali Bachili ni ale reye surna doli ke babaye an ka jamana ka ako ayaka tien fo français na ka buru jalandu ka beni u ka ministre mi na le be fama ko Jean-Yves Le Drian na ale re ko français fama ka le ka kuma no ko ale bi jo ajoro la ale koni bina aka bisi basa kauna ina ko mi yera foto na ore na
kɛ sababu ye Mohamed Ali Bachili ale kɔni a sigilen anw ka radio dɔ sanfɛ a y'a laɲini ka ni maa kofɔlen n'o ye Jean-Yves Le Drian ka a jaabi ka bɛn ni waleya min ni CEDEAO jamana y'a ta k'a ɲɛsin anw ka jamana ma min yɛrɛ ni a bɛnnen tɛ a tɛ sariya kɔnɔ a b'a yɛrɛ ɲininka anw ka jamana ani Faransi ɲɛmaaw ayiwa maa jumɛn de bɛ yen nɔ minnu n'o olu u dalakanw u n'olu ka kɛwalew n'o o ni sariya tɛ bɛn a bɛna mun de fɔ tuguni a ko ale kɔni b'a fɛ k'a dɔn Faransi a n'a ɲɛmaaw u ka malidenw lamɛn dɔɔni ten sa ka anw lamɛn dɔɔni an bɛ mun kɔ walasa an bɛ se k'o yir'u la walasa u bɛ se ka faamuya an bɛ se ka faamuya sɔrɔ an bɛ taama ɲɔgɔn fɛ nka ale kumakan kɛra mun ye ko anw ka jamana faamaw ko c'est des irresponsables. Jɔnni ka jamana faamaw Mali minnu b'an kunna bi Bachili de ye nin fɔ Bachili ma nin fɔ Jean-Yves Le Drian ne ye nin fɔ Bachili fɛnɛ ko k'a ɲininka sisan anw de ye irresponsable ye wa anw ka ɲɛmɔgɔ walima Faransi de ye irresponsable ye o de kama ale ko a ka malidenw lamɛn ayiwa a kɔni ka yira k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw minnu bɛ sariya dɔn a caman ko u bɛ Faransi kɔnɔ ko ale b'a ɲini u fɛ ayiwa kiiri min ɲangili min ni CEDEAO y'a ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'a tɛ sariya kelen kɔnɔ n'a tɛ CEDEAO yɛrɛ minɛ n'a t'u yɛrɛ bonya ko ale b'a fɛ u ka sariya dɔnbaw u ka CEDEAO yɛrɛ ka sɛbɛnw bɛɛ ta k'a kalan sa ni wale min taara ka Mali sɛgɛrɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ sariya kɔnɔ a ye ɲininkali fɛnɛ kɛ ko a b'a fɛ tuguni ko anw ka jamana walima Faransi anw bɛ togoya min na bi k'i b'a ye gɛlɛyaba bɛ anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o ye kelen ye filanan fɛnɛ ye jumɛn anw ka politigimɔgɔw ani anw ka bi jamana marabaaw k'i b'a ye gɛlɛya kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye filanan ye k'a ko o gɛlɛya in ko o kana an ban an ɲɛ koli ma dɛ k'i bɛna ye k'a fɔ anw ka ɲɛmɔgɔw i sɔnna i ma sɔn bi ko u ka di malidenw ye i ye politikimaa ye i sɔnna i ma sɔn e ka da la k'a fɔ ko minnu b'an kunna bi u ka di malidenw ye wa k'u bɛ ka malidenw ka baara kɛ o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ n'a ma ɲa k'ale kɛra maliden ye wale taara ka anw ka jamana sɛgɛrɛ min bɛ anw ka jamana buruja a jaabili kɔni o kɛra ale ma diyagoya ye hali n'o y'a sɔrɔ kuma dɔ la minnu bɛ fanga la n'o ale n'olu hakilina u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc a y'a yira k'a fɔ Faransi faama min bɛ n'a bɛ fɔ ko Jean-Yves Le Drian a ye kumakan min ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ ko maa bonya kuma tɛ nin ye ko wa k'a dan tɛmɛlen don ko wa k'ale b'a fɔ a ɲɛna bi ko a ka jisuma dɔɔni kɛ a miniji la walima a koliji la walasa bɛnbaliya min bɛ anw ka jamana ni Faransi cɛ o ɲɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ko a bɛ hakililajigin fɛnɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian a taalen Nations Unies na a ye tɔgɔ nasuguya bɛɛ da anw ka jamana la o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ min ye u ka jɛkulu min bɛ min ye u ka keleya tɔnba tubabu jamanaw ka keleya tɔn min bɛ yen a taalen a sigilen o kuma kelen de fɛnɛ kan tuguni ayiwa Bachili ko a ma ko a kan ka ladɔnniya k'a fɔ ko u ka Élysée min n'o bɛ Faransi dɛ k'a ka ladɔnniya k'a fɔ k'o ye a bɛ fɔ minnu ma ko nɛgiriw farafinw k'o ye farafinw ka so de ko jagokɛla min tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ k'u ka traite négrière o jagokɛla ko o dɔ de tun ka yɔrɔ ye Élysée kɔnɔna ye ni fasiri kɔni anw ye nin sɛbɛn ka bɔ indépendance kɔnɔna la min kɛra Mohamed Aïdara fɛ Surukɛ ne bɛ bolo don bamananw m'a fɔ bamanankan la ngɛlɛ ba ka tigaforo sen don n'a ma sosoro ka wuli min kɛ surukɛ a tɛ se o la ne bɛ bolo don ka bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a wele ko le soir de Bamako Bamako wula ale kumanen don min ye Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine ale ni Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron u ye ɲɔgɔn ye Russie jamana na ɲɔgɔn ye mun de dɔwɛrɛ ye koyi a ye mɛn k'a fɔ jamana dɔ de bɛ yen n'o b'a wele ko Ukraine Ukraine ale yɛrɛ tɛŋunen don min ye Russie jamana na min ye Amérique jamana na ale ni a jɛw ayiwa olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ walasa olu bɛ se ka jɔyɔrɔba kɔni sɔrɔ o jamana in kɔnɔ min ye Russie faama yɛrɛ ye Vladimir Poutine ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye jɔnmaana kɔni ye ka ɲɛsin ale ma ka sababuya kɛ min ye nazaraw ye n'u tora ka Ukraine jamana sɔrɔ a dɔ la u bɛ fɛrɛ Russie jamana ma o de kɛra sababu sa min ye
Putin ale kɔni ye kɛlɛkɛminɛw ŋɔni bɔ min ye Ukraine ka sɛbɛkɔrɔ lamini minnu bɛ taa ji kan olu bɛ ji kan minnu fɛnɛ bɛ munumunu zali kɛ sanfɛ olu bɛ munumunu zali kɛ min ye Rusi jamana ye kɛlɛcɛ 125 a y'o de bila u ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ la a dun ye mɛn k'a fɔ min ye kɛlɛ kɔni ye a gulonnen don mugu ka a bɛ bɔ bi wa walima a bɛ bɔ sini wa a t'a dɔn min ye Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale kɔni y'a ye k'a fɔ min ye Putin kɔni ye a tɛna maa dɛli ayiwa a kɔni tɛna segin a kɔ o de kɛra sababu ye sa Emmanuel Macron ale kɔni dara Rusi jamana na yalasa min ye u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ kɛlɛ ale bɛ se ka bali cogo min na o kɛnɛ kɔni nka min kɔni ye maa dɔ kɔni ɲininkali kɔni kɛ min ye Rusi jamana ɲɛmaa la Vladimir Putin ko yelima min ye Wagner ko kuma min n'a bɛ senna Mali la tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ Rusi jamana ɲɛmaa Putin ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kuma in kɛra dabaliban ye a y'a jira k'a fɔ min ye kɛyɛrɛ ye jɛnɛjɛkulu minnu filɛ nin an ka jamana kɔnɔ ko Rusi kɔni tɛ u lakodɔn a ko k'u b'an ka jamana kɔnɔ ko Rusi tɛ k'u lakodɔn ko nka u ka d'a la k'a fɔ Rusi ka sɔrɔ musobaw olu kɔni bɛ labɛn na yalasa ka na Mali kɔni kɔnɔ ko nka min kɔni ye Wagner ko kuma min kɔni bɛ ka fɔ ko Rusi kɔni tɛ olu lakodɔn dɛ siga tɛ nin na wa ko olu ka min ye kɛnyɛrɛye cakɛda ninnu n'u b'a wele Wagner n'a ɲɔgɔnnaw ko o tɛ Rusi jamana bolo dɛ ko tɛ olu bolo ko bɔn u k'a faamuya k'a fɔ malidenw k'a dɔn k'a fɔ min ye kɛlɛcɛ dɔw minnu kɔni b'an ka jamana kɔnɔ ko Rusi kɔni tɛ u lakodɔn dɛ kuma in kɔni b'a la mɔgɔw la ayi bakɔrɔba nin tɛ bɔlen na koyi ni maa min bɛ kunnafoni dɔn kabini Mali ta ma se Rusiya jamana yɛrɛ a fɔla fan bɛɛ fɛ Wagner ka a lakodɔnnen tɛ Rusi jamana fɛ kabini mana Mali la kabini ba taa Centrafrique nka sirikɛ min ka di mɔgɔw ye Putin tun k'a jira k'a fɔ vraiment olu yɛrɛ ka kɛlɛcɛw b'an ka jamana kɔnɔ o de ye mɔgɔw firisiri dɔ Putin ka baarakɛlaw tɛ o a tɛ se k'o fɔ Putin ye cɛ ye maa don maa min ni kuma man di a ye mais Mali yɛrɛ lakana bɛ cogo min na hali ni Putin m'a fɔ mɔgɔw kan ka dɔn k'a fɔ ko Rusi bɛ yan parce que ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov ale yɛrɛ bɔra k'a confirmer o dun ye Putin ka ministre des affaires étrangères Rusiya bɛ yan bakɔrɔba mais Wagner de tɛ yan kuma filɛ nin ye Rusiya bɛ yan Wagner de tɛ yan min ye ni Vasily kɔni ale kɛra l'essor de Bamako ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ an b'u fo essor de Bamako fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen an b'u fo Mamadi bakɔrɔba Konate i da komi i y'a fɔ cogoya min na ne yɛrɛ kɔni bɛ tɛgɛ kari don mɛ bɔ ni jumɛn Nouvelle Horizon ɲɛda kura awɔ i bɛna ye k'a fɔ ka bɛn ni anw ka ni ka bɛn ni février kalo tile 6 ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ fanfɛ bolo min bɛ n'a bɛ wele ko Farabugu ko bi alhamdulila ayiwa ko Farabugu kɔni ko a seginna malidenw ma ka bɛn ni anw ka kɛlɛkɛcɛw ka wale ka bɛn ni anw ka kɛlɛkɛcɛw ka baara ye ni kɔni ni kuma lasera n'o o ye kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ka kunnafoni a bɛ bɔ yɔrɔ min na ni a bɛ f'o ma ko DIRPA o ɲɛmaa colonel Suleman Danbele ni kɔni nin kɛra ale ka laseli ye i bɛna ye ka bɛn ni tɛnɛndon tɛmɛlen février kalo tile 7 san 2022 maliyɛn caman tun bɛ yen maliden caman kɔni tun bɛ taama la u tun bɛ kuma la k'a fɔ ko an bɛ waati min na kɔni ko Farabugu kɔni k'a seginna malidenw ma ko nka k'i bɛna ye a seginna cogoya jumɛn na a kɔni a ma segin ten gansan bari a kɛra kɛlɛ caman kɔfɛ ayiwa a kɛra muguci caman kɔfɛ o de kɛra sababu ye bi an bɛ waati min na Farabugu seginna anw ka jamana ma i bɛna ye yɔrɔ min kɔni yɛrɛ kun don a bɛ taa fɔ kalo 3 ɲɔgɔnna si la yɔrɔ in denkun kɔni tun bɛ yen nɔ hali walima ka balo di diɲɛ dugulamɔgɔw ma diyagoya de don fɔ anw ka kɛlɛkɛcɛw kun ka pankuru de wuli ka sɔrɔ ka balo bila ka jigin Farabugukaw kan sanfɛ siraw fɛ ayiwa nka bi an bɛ waati min na olu kɔni nɔgɔya kɔni donna olu la i bɛna ye Farabugu ka bɛn ni février kalo tile 6 yɛrɛ n'o ye dimanche tɛmɛlen i bɛna ye k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko o waati kɔnɔna la ko anw ka kɛlɛkɛcɛw olu taara ni balo caman de ni ka taa di Farabugukaw ma walasa u bɛ se ka u da dumuni sɔrɔ cogoya min na bari ka d'a kan waati min na gɛlɛya tun bɛ dugu in kan gɛlɛya yɛrɛ tun bɛ hali dumuni ko la i bɛna ye k'a fɔ olu ka baara yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen tun ye sɛnɛ ye sɛnɛ yɛrɛ min tun y'u ka baara fanba ye maa tun tɛ se ka bɔ ka taa sɛnɛyɔrɔ la
maa kun tɛ se ka bɔ ka taa ko wɛrɛ kɛ ka d'a kan jatigɛ wale kɛbaa ninnu u tun bɛ ka gɛrɛntɛ ta k'o sigi dugulamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan nin fana ye u ka laseli n'o ye a bɛ fɔ min ma u ka mɛri danga ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko jamana in kɔni Farabugu ka a kɔni a bɛ waati min na bi ko a bɛ i na komi a basigida basigi nana bari ka d'a kan ko kɛlɛkɛcɛw nana ni dumuni caman ye bari sira min yɛrɛ n'a a tun bɛ yen nɔ ka bɔ dɔgɔfiri ni ka na Farabugu kɔnɔna la ko sira in yɛrɛ tun tɛ se ka taama ko n'i y'a ye kɛlɛkɛcɛw kɔni taamara o sira in kan ka na don Farabugu ka na se fɔ Farabugu k'a bɛ a bɛ ko dɔ kofɔ a b'a jira k'a fɔ ko ayiwa olu kɔni labilala kana bilala a b'a jira k'a fɔ kɔni tɔɔrɔ min tun b'olu kan ko nin ye o kɔni o bannen ye pewu donc o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw minnu olu ka laselikɛla min yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko DIRPA ale kɔni ɲɛma ale fɛnɛ bɔra ka laseli kɛ a ye laseli kɛ nka a ma fɛsɛfɛsɛli k'a la a kɔni ye min yira malidenw na k'a fɔ ko Farabugu kɔni an bɛ waati min na a seginna anw ka jamana ma Farabugu kɛra anw ta ye bari nin tun ye Farabugu sigini anw ka jamana ma ko anw ka président yɛrɛ Assimi Goïta ni waati min na ale yɛrɛ tun bɛ anw ka président dangaya la ko ale yɛrɛ tun ye a layidu ta Farabugukaw ye wa o layidu tun a timɛlen filɛ nin ye fasiri ye min lasera min kɛra Mahamani Ture fɛ an ye ale sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Nouvelle Horizon fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn Serifukɛ ne bɛ n bolo don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o b'a wele ko l'essor min ye an ka finitigilakaw ye ko tɛgɛrɛ kan ka f'u ye nin waati laban in na tamasiyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka yira k'a fɔ min ye an ka finitigilakaw ye awɔ ko u kɔni bɛ ka se kɔni sɔrɔ jatigɛ walekɛbaaw ka nin waati laban in na ko kabini colonel Assimi Goïta n'ale kɔni ye fanga kɔni da a yira k'a fɔ min ye ni kura kɔni ye k'a a fiyɛra an ka bolimasiri tabaw la a sababuya kɛ min ye kɛlɛminɛnw ni kodama jamaw ayiwa ko kɔni kɛra an ka taa ka di an ka finitigilakaw ma o k'olu de kɛra sababu ye sa ka na ni nimisi wasa caman ye o nimisi wasa caman dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na min ye u ye kɛlɛbolo fila sigi senga ni u b'a wele ko min ye opération Maliko ayiwa u ye ale sigi senga o sigilen senga sa a yira k'a fɔ min ye Mopti ale marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Jene ka taa Maribugu ale ni Kwakuru a yira k'a fɔ nin waati laban in n'an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ kɔni kɛra sababu ye jatigɛ walekɛbaa caman ka u bɔnɛ u ni na ko n'an tɛmɛna ka bɔ yen min ye Koro marabolo kɔnɔna ye yɛrɛmarakafo kɔnɔna ye a yira k'a fɔ min ye jatigɛ walekɛbaaw ka ɲɛmaaba dɔ tun bɛ ne fagali jugukɛlaba kun don a tun bɛ ka min ye tɔɔrɔ caman da ka ɲɛsin Korokaw ma ni u b'a wele ko Saga Abala ni a dɔnbaa lajɛjɔw b'a fɔ a ma ko Sidi Agate ayiwa min ye an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'ale bɔnɛ ale na wa yira k'a fɔ nin jɛ kofɔlen baara wɛrɛ kun d'ale la ko min ye pɛrɛnbaaraw ye a bɛ to bila an ka finitigilakaw kɔni ɲɛ n'u ka bolimafɛnw yɛlɛla u ka o la u bɛ sɔrɔ ka min ye yɛrɛkɛ ni u ye min ye an ka finitigilaka caman olu bɔnɛ u ni na ko n'an bɔra yen halisa an bɛ taa min ye Segu ale marabolo kɔnɔna ye min ye Jabali ka taa Sogolo min ye Segedara ale ni Farabugu min ye an ka finitigilakaw fana ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye ka na ni hakilisigi ni basigi kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen in na ɲɔnɔ ale dugu dɔ bɛ yen n'o b'a wele ko M214 ayiwa ni ale yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ yɛrɛmarakafo la a yira k'a fɔ u taara jatigɛ walekɛbaa dɔw kɔni sɔrɔ yen u tun bɛ ka bagantigiw ka bagan kɔni minɛ u la an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye misi 193 u y'o kɔni minɛ jatigɛ walekɛbaaw la tila k'a ɲini misitigiw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka na u ka misiw nɔfɛ u tɛmɛnen kɔ ka bɔ ɲɔnɔ yɛrɛmarakafo kɔnɔ ala tona an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye jatigɛ walekɛbaa caman min u bɔnɛ u nana min ye u bolofɛnw ye ka olu minɛ u la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a yira k'a fɔ min ye Nara ale yɛrɛ yɛrɛmarakafo ale kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnyana u ka kungokoloba min bɛ yen kungokoloba min n'o b'a wele ko Wagadu ale ye yɔrɔ ye min ye jatigɛ walekɛbaaw kɔni ye u sɛbɛkɔrɔ ka ca yen kosɛbɛ o kɛlen sa an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye jatigɛ walekɛbaa caman ka olu bɔnɛ u ni na u tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye maa 18 ka olu ɲɛnama minɛ maa 18 minnu minɛ na a yira k'a fɔ maa 16 olu ye
Mauritanie nga deuni nga ila ka fo yi minyi ubulu fenchama mine minyi marama feu mabaranu ani fenchama yu mine ne ma ku fali nuna no chemena ka boy kameta siga so marabulo kono alisa anga fintigla ko ga bulika jo kregre nyana minyi buguni yere marakafu uchala yere marakafu anga fintigla ko fene ga bulika jo kera sababu ino wati da baina yatinga wale keba chama ngone ku bone unina minyi ka do fene nyana mamine ayara ka fo siga so marabulo fene kono yatinga wale kebo fene ga bulika jo kera sababu ye minyi bagandigi chama ku ka bago unjwa ku yandara ki ula wanga fintigla ko ka bulika jo kera sababu ye nyena na libe siga so ale marabulo kono minyi mishi kemefla ale biworo ukoni nye umine jatinga wale kebola wakati laga mishi tuku ukoni nye minye uka mishi uye ka daka de umo umi ngoni nye tegere uka nga fo anga fintegala ko ye ne mwati laba ina kaso kweke ubeka siba ya kone zoro jatinga wale keboka nifatiri ngoni zebera minye bambamble dumia fe le sor kono le sor ama mabela jene fo mabele dumia ka ale fene fo krengrela Mamadi Boroba Konati ako ma kelen bolola turu ko o tɛ se ka sama mu a y'a anw ka président a y'o dɔn Asimu Goyita a y'a laɲini ka kuma ɲɔgɔnya ko o don anw ni anw ka keleya tɔnba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko CEDEAO o kuma ɲɔgɔnya don anw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ o ye jɛkulu min sigi jɛkulu min ni ale de bɛna kɛ sababu ye kulu fila bɛna bɔ o kɔnɔ tuguni o kulu fila olu de bɛna baaraw fɛsɛfɛsɛ ayiwa anw ni CEDEAO n'o ye anw ka farafinna keleya tɔnba min anw ka farafinna kilebiyan bolo keleya tɔnba min bɛ yen anw bɛ se ka sigi ka kuma walasa an bɛ se ka bɛn ko la cogoya min na komi ni a bɛ kɛ malidenw hakilina ye wa komi fɛnɛ ni a tɛ don anw ka jɛkulu n'o ye CEDEAO ye olu fɛnɛ juguya la o de bɛna kɛ sababu ye a kun tɛ mun ye a kun ye mun ye walasa ka bɛnɲɔgɔnya ɲini bɛnɲɔgɔnya min ni a ɲinini kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye anw ka jamana n'o ye Mali ye ani anw ka keleya tɔnba min bɛ fo ka taa se diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ ma o kɛlen bɛ ka gɛlɛya don olu ni ɲɔgɔn cɛ o de sababu la an ka président y'a laɲini ka baara ka jɛkulu fila sigi ayiwa jɛkulu fila min kɔni sigira a laseli kɛra ka bɛn ni février kalo yɛrɛ tile 9 ye san 2022 ayiwa ko laɲini kɔni ye jumɛn bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ anw ka jamana wala ka hakili to anw ka jamanadenw olu ka fɛla ka hakili to olu la walasa diɲɛ maa fɛnɛ mago bɛ laɲini min na n'o bɛ se ka sabati anw ka jamana kan olu baaraw fɛnɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa anw ka jamana bɛ se ka boli sira kura kan cogoya min na donc ni baara in bɛɛ kɛra ka bɛn ni n y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni février kalo tile 9 ye nka anw ka gouvernement ka laɲini ye jumɛn o ko kulu fɔlɔ min n'o bɛ sigi i bɛna ye o bɛ fɔ o ma ko niveau ministériel o niveau ministériel la i bɛna ye Ghana b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ bari ka d'a kan CEDEAO ɲɛmaaya o bɛ Ghana bolo o kulu dɔw fɛnɛ bɛ n'o ye Mauritanie ka taa se Sénégal Niger ma ka taa se Sénégal ma n'o ye farafinna keleya tɔnba n'o bɛ Sénégal bolo olu fɛnɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ Sierra Leone maaw bɛ wele Togo olu bɛ wele CEDEAO tɔgɔ la n'o y'an ka farafinna kilebiyan fanfɛ bolo o keleya tɔnba fo ka taa se farafinna yɛrɛ keleya tɔnba ma fo ka taa se diɲɛ keleya tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies ko olu bɛɛ bɛn'u yɛrɛ sɔrɔ ni jɛkulu in kɔnɔna la o baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a ɲɛ bɛ minɛ maa min fɛ n'o ye anw ka minisiri Abdoulaye Diop colonel don ou bien son excellence de don Abdoulaye Diop kɔni ye général yɛrɛ de ye général ma ni sisan colonel ya ka di général ya général ka di dɛ sisan général bɛ yen sisan chef d'état-major tɛ général ye jara non Abdoulaye Diop ko baara bɛɛ lajɛlen o ɲɛ bɛna minɛ ale fɛ filanan ye jumɛn n'a bɛ f'o ma ko groupe de travail élargi ale ye jɛkulu ye mun dayɛlɛnnen bɛ ka tɛmɛ fɔlɔ kan i bɛna ye o kɔnɔna la an y'a fɔ keleya tɔnba min bɛ n'o ye CEDEAO ye farafinna keleya tɔnba min fɛnɛ bɛ Union africaine fo ka taa se diɲɛ keleya tɔnba ma olu bɛɛ ka lasigiden bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka taa se Ghana Nigeria olu bɛɛ bɛ mɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ min b'o olu ka jamana ninnu représenter walima mun bɛ na olu ka jamana nɔra bila ni jɛkulu in kɔnɔna la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye u bɛna maa bɛna bila u kɛrɛfɛ maa min ni dɔnni bɛ olu la kojugu maa hakili juru caninw olu bɛna bila u kɛrɛfɛ walasa ka nin baara in bɛɛ lajɛlen salo walasa a bɛ se ka taa nin kulu kofɔlen ani anw ka jamana olu bɛɛ lajɛlen kanu na cogoya min na ko i bɛna ye o baara ninnu fɛnɛ o bɛɛ ɲɛ bɛna minɛ maa jɔn fɛ n'o o ye
ye Abdoulaye Maïga anw ka porte parole ɲɛmina min fɛ jɔn bɛna fara ale kan ni o ye ministre min fɛnɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ministre délégué ni ale bɛ anw ka premier ministre n'o ye anw ka gouvernement ɲɛma ni ale dagalen b'o o yɛrɛ kɛrɛfɛ donc a bɛɛ kun ye mun ye walasa anw ka jamana bɛ se ka sigi ka don bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ cogoya min na anw ka jamana bɛ se ka don bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ cogoya min na laɲini ye nin de ye walasa malidenw olu hakilina bɛ se ka waleya cogoya min na walasa diɲɛ maa fɛnɛ mago bɛ mun na ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o ye basigi ni bɛn ni keleya walima ka fɔ cogoya wɛrɛ la ka anw ka fanga ka sigi k'a bila ka na bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna la donc a bɛɛ kun ye k'o hakilina ɲini ko k'a d'a kan tuguni ko nin bɛɛ président ka laɲini ye jumɛn walasa anw ka jamana bɛ se ka basigi cogoya min na walasa an bɛ se ka don bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ cogoya min na ko o de y'a bila nin baara kɛli la ni laseli kɔni a kɛra Isa Jigiba fɛ anw ye min bɔ le pays kɔnɔna la le pays fatigijɛkulu a b'o bɛɛ lajɛlen fo Sɛbukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min n'o b'a wele ko républicain min ye Faranjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ye u y'a ɲini min ye farafinna tilebinyanfan waribonba mɔgɔw fɛ ni o UEMOA ye u bɛ ka ɲɛgɛnɛ min da ka Mali sɛgɛrɛ ko u ka wele kari tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 6 ma san 2022 min ye an ka Faranjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ye u ye nin laseli in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye an ka Faranjala fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka baabu sentigi ni u ye colonel Abdoulaye Maïga ye ayiwa ale kɔni bɔra min ye laseli in kɔni ye k'a ɲɛfɔ kɛ a y'a yira k'a fɔ baara min d'a mɛ k'an ka Mali sɛgɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn min ye nin baara ninnu ye a ma kɛ sariya kɔnɔ a ma kɛ min ye faamuya ale kɔnɔna ye ka sababuya kɛ min ye ni ɲangili kɔni dara ka ɲɛsin jamana kɔni mɔ sariya se foyi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ wari sɔrɔ siraw ka se ka olu datugu kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ ni wari minnu ka se ka Mali kumaniya o mɔ ko o sariya foyi tɛ UEMOA ale kɔni kɔnɔ nin baara ninnu kɔni kɛlen sa u y'a yira k'a fɔ ko o de la sa u b'a ɲini u fɛ min ye CEDEAO ni UEMOA ye ɲɔgɔn ye min kɛ n'a kɛra min ye janvier kalo tile 9 tɛmɛnen san 2022 Ghana ale fa b'a la ni o ye Akara ye n'u bɛn'a kan k'a fɔ min ye an ka wari ale daw ka olu bɛɛ lajɛlen sɔgɔ an ka Faranjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni y'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye UEMOA kɔni a ka ɲangili wuli u m'a fɔ CEDEAO nka min ye UEMOA kɔni ye ale k'a ka ɲangili kɔni wuli ka bɔ an ka jamana kan min ye hakilila jiginna a yira k'a fɔ min ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ye sigi laban min kɛ kɔni bɛn'a kan k'a fɔ min ye Mali ka waribon ka olu datugu ɲɔgɔn ye fɛnɛ na min ye UEMOA ye u ye ale kɔni jɔgoya sen don a la CEDEAO ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ hakilila min kɔni bɛ olu la Faranjala fanga ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa min ye kalata ye ka se ka ale labɛn joona joona ko n'o kɔni labɛnna ko siga foyi t'a la ɲɛgɛnɛ minnu d'a mɛ ka Mali kɔni sɛgɛrɛ k'o bɛ wuli a nɔgɔnin kɔni fɛ nka Sɛbukɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka min kɔni fara a kan Mali ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ne ko wari tɛ se ka bɔ wa Mali ka wari tɛ se ka bɔ wa a bɛ se kɛ e m'a ye mun b'an ka farafinna an ka wari ninnu dilan ka hɔrɔnya mun b'an ka wari ninnu dilan i b'a ye a tɛ tɛmɛ dɔ ka hali Sɛbukɛ a bɛ na komi duni kelen Sɛbukɛ n bɛ min f'u ye n'an ka ɲɛmɔgɔw bɛ se Mali ka wariw k'a bɔ an b'a bɔ ne fɔtiri kɔni kɛra MK ale Jakite fɛ min ye républicain ale kɔnɔna ye républicain maa b'u fo an bɛ MK Jakite an b'ale yɛrɛ fɛnɛ don fɛnɛ fo Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ne bɛ teliya la ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni fasiri ye min tɔgɔ ye le soir de Bamako a ko dakuru ɲɛ kelen a tɛ maa kɔni kun sa nka a b'i hakili dayɛlɛ anw ka parti jɛkuluba fila min bɛ tɔnba fila min fanga ɲini tɔn fila min bɛ yen ni olu yɛrɛ fanga ka bon bi an bɛ waati min na n'o o ye ADEMA fo ka taa se RPM yɛrɛ ma ko i bɛna ye ko a bɛ i na komi u ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ bɛnna bɛn min laban bɛna kɛ n'o o bɛ na kɛ sababu ye son excellence Assimi Goïta ko a bɛ fini bila kɛlɛcɛ fini k'o bila walasa kalafili min n'a bɛ labɛn na ka na a ka k'olu ka cɛbɔ ye jɔnni y'o fɔ ADEMA RPM ADEMA RPM sɛbɛnna ayiwa tɛmɛnen kɔfɛ ni kɔni ni ye Nicolas Norman ni ale yɛrɛ tun ye Faransi ka lasigiden kɔrɔlen anw ka jamana kan nɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bɛnɲɔgɔnya kɔni nin kuma ɲɔgɔnya k'a bɛ i na komi o bɛ sen na nin tɔnba fila in ni ɲɔgɔn cɛ walasa Asimu ale bɛ se ka
bo kelecheya la tugamina dona na tawla kalafili mi be ka labɛn a ka se ka kɛ olu ka olu ka cɛbɔ ye walasa ka taa kalafili la k'u b'a dɔn n'a kɛra ye tako kelen don a ko ani ko in bɛna kɛ waati min fana la ko min a bɛ kɛ waati min fana la waati min ni a laɲininen bɛ anw ka wasadenw fɛ olu ka anw ka cɛmancɛla fanga o yɛrɛ o baaraw bɛ kɛ cogoya min na sariya min b'o la walasa k'olu sariyaw yɛlɛma o fana bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kalafili sariya min fana bɛ anw fɛ yen ayiwa ko maga kan ka k'o fana la ko nin kuma in kɔni fana bɛɛ fɔra ka bɛn n'a o waati yɛrɛ de ko o kɔni o kan ka maa da la ko nin jɛkulu fila min bɛ yen nɔ n'olu ye fanga ɲini jɛkulu ye k'a bɛ i na komi u bɛ ka bɛn ko dɔ la min bɛna kɛ sababu ye Asimi Goyita ni ale bɛ kɛ nin jɛkulu fila olu ka cɛbɔ ye i bɛna ye RPM ale kɔni ta ɲɛ minɛlen bɛ Mamadu Jarasuba fɛ fo ka taa se Adima ma ale fana ta ɲɛ minɛlen bɛ jɔn fɛ n'o ye Maribacha Jara ninnu bɛɛ ye cɛbaw ye ayiwa olu de kɔni k'u farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ i na komi u farala ɲɔgɔn kan ka hakilina ta hakilina min ni a laban ye ka anw ka Asimi Goyita n'o o ye Mali ɲɛmaa ye bi k'a wele walasa a ka tenni bila a ka fini bila kɛlɛcɛ fini bila walasa a bɛ se ka na cogoya min na fanga ɲini na ko o t'a bannen dɛ ko u bɛna laɲini fanga ɲini tɔn minnu fana bɛ yen nɔ ni u n'olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna ɲini ka gɛrɛ olu la o fana bannen kɔfɛ i bɛna ye jɛkulu minnu bɛ yen nɔ minnu tɛ fanga ɲini jɛkulu ye n'a bɛ fɔ olu ma ko société civile ale ni association k'u bɛna taama ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ walasa u bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka walasa fanga a bɛ se ka kalifa cogoya min na Asimi bɛ se ka taa fanga ɲini na cogoya min na ko nka ko nin fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ k'i bɛna ye nin tɛ kuma in siɲɛ fɔlɔ ye koyi maa min kɔni tun bɛ yen nɔ ni o kɛra ka bɛn ni san 2021 yɛrɛ ye koyi ni a bɛ fɔ ale ma ko wasaden kɔrɔ Isa Kaoudjoum, l'imperturbable Kaoudjoum, le stratège Kaoudjoum, k'ale ye nin kuma fɔ ka tɛmɛ ko ye ko Asimi kɔni ko a diyara maa ye ko Asimi y'anw ka cɛbɔ ye ko wa ko n'a kɛra an ka cɛbɔ ye fɛnɛ ko a bɛ kalafili kɔni k'a bɛ kɛ panko kelen ani ɲɛwawa ye o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ k'i bɛna ye an bɛ waati min na ko maa lasɔminen Mamadi Bakɔrɔba Konate ko kɔni o ye suba ye koyi ko mun de la kalafili anw ka cɛmancɛla fanga o sariyaw kɔni bɛ ka yɛlɛma bɛ ka don la ka bɛn ni nin waati ye ka tila ka bɛn anw ka kalafili baaraminɛnw sariya min bɛ kalafiliw baara kɛ yɛlɛma bɛ ka don o fana la ka bɛn ni nin waleya ka bɛn ni waati kofɔlen ye o waati kelen de kɔnɔna la i b'a ye nin bɛn ɲɔgɔnya walima nin kuma ɲɔgɔnya o bɛ nin jɛkuluba fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Asimi Goyita don n'a nataw la ko a ka fini bila fini min n'o ye kɛlɛcɛw ka fini ye walasa a bɛ se ka taa fanga ɲini na cogoya min na ni kɔni ye pasiri ye Mamadi Bakɔrɔba Konate anw ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ ni a lasera a la sɛbɛnna Umar Angoyiba fɛ soir de Bamako fasiri jɛkulu a b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn nka surukɛ MBK bɛ min fɔ Asimi n'a bɛ se ka kɛ président ye k'a sɔrɔ a ka fini b'a la a ka sɔn nka a kana fini bila dɛ surukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ nin sɛbɛn min dɔw b'a wele ko nouvelle horizon ayiwa ale kumanen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na an kunnafoni di ɲɔgɔn ayiwa ni o ye Birama Ture ye Birama Ture min ni a tununa a taa yɔrɔ ma dɔn Birama bɛ balo la wa a tɛ balo la wa maa si tɛ Birama ale taa yɔrɔ dɔn k'an ka segin an kɔ dɔɔni maa min Elhaji Ibrahima Bubakari Keyita k'ale to fanga la k'a yira k'a fɔ min ye Birama Ture ale tununa a tununen sa min kɔni ye sigana baafila kɔni ye o taara ka da Elhaji Ibrahima Bubakari Keyita ale denkɛ o kunna ni o ye Karimu Keyita ye o tuma min na ni o baara ninnu kɛra sa min kɔni ye kuma in kɔni ale ma se ka sasɔrɔ cogoya si n'a kuma nana cogo o cogo a kuma a bɛ da dɔ ye cogoya ma sɔrɔ a la tuma min na min ye Elhaji Ibrahima Bubakari Keyita n'ale kɔni ka fanga kɔni bɛ na a yira k'a fɔ o bɛ na don min o don kelen Karimu Keyita ale kɔni ye boli o bisa ni ko dɔ ye yalasa ka taa kɔnɔwari jamana na ka taa yɛrɛ kalifa ye o tuma min na o baara dun kɛra sa min kɔni sangani
anga kiri tigala mo ko ne mulila ka yira ka fo ko mago be Karimu Keita la ko ka fere ne dabali ke abisika blaka na anga jamana kono ejumina o bara numbele jele ko ngele sa ali sa nyeni no ko ngono wule ka jo fene kala sababu minyi General Musa Jawara kabuluda aleka ameli yore mi venena ali fene bebere la ni uye kasui ayira ka fo wati mi Birama Touré bitunu minyi Musa Jawara General Musa Jawara kale kunyi gundo chakeda nyamai ni uye sécurité d'état SE nyama kunya ali nga kuna fone do ko ya yira ka fo ko siga kera fe ka fo minyi Birama Touré aminene ko singara na ye sécurité d'état de la o kuma no ngone vole Musa Jawara ko ya yira ka fo ko kuma no ngone nde chenyi ko nga minyi kuma nyere munama wuli ko kura ko te dore minyi Karimu Keita aleka sunna dombo ko ya nyini minyi anga kiri tigla mo fe ko ka fere ne dawali ke nomineni min dame ka nyeshi Karimu Keita mo ko ka o nomineni ko nguli o ni woni ngele sa minyi mo ko ni acha le do wa minyi o la ko sali jabulu kelo fere yi o ya nyini ka fo General Musa Jawara nomineni min vena tame ka nyeshi uluma o ko ni mbela jele ka wuli nga min woni anguna fo ni dinwayi Birama Touré aleka barate dore ka minyi faso do nguna fo ni ina fo onyoru me baramina ka ye ka fo obi mine ka tunu atame sanwa atame duwa mata yorodo wala onyoru ba nyini Birama Touré togola kuna fo ni dila bele dile togola Colonel Assimi Goïta fere ne dabaleke Birama Touré ko ako fivini a nyenye ika abele dile bonyona yala samini on nguna fo ni dilawye on sika na barake hakili sigi ani basigi kono o on de fuela minyi faso do nyi ka kuna fo ni nyini kadi aywa ne fatini mo ngala minyi nouvelle horizon ani facilité ko bela jele fe Suleiman sigaten la ameni horizon facilité ko ma bela jele Suleiman de ngaju ko ju ko ni dila mina ka a tunu ta yoro foi mato mo ni bogoro ko pati ko wa ko kuni duwai ma shuba iba ko ko duwa bwan shuba wallahi Birama Touré ta alisa babu kili ne benda dola ni be sebe kontani avec fomi ma ko le Sphinx ni o kuye Birama yere ka barake yore ale yere kumada ye mun fo ko nyini ni kala mimbe ne abe fo oluma ko Reporters sans frontières lu koni ye nyini ni ke nyini konna la ubayida ka fo ambe wati mina ko Birama koni tayara ko Allah Birama tayara ko atayara ka beni toroi toro mi ni o kera la ka be ye barake ro mi to ko no o ye service de renseignement ka olu yere ka barake ko nala ku ye toro ni nyanga tami ta ka Birama segere ka beni sam bafla ani ta ani woro e ko o koni toro ko ni kera Birama ko ni sababu ye ko ka beni janvier kalo kile mugan ani konotoin ki ibina yi ka fo Birama yere akuntara ka tambiri la ka beta ka furu ko jalatige bari soni akumera muso furu la o fene tebele ko fe bani atara kata borola aka demaya fe asuma fe o kera dro abo yinno fo bi ame wati mina ko Birama na sumo ko unyema da nyogo ko no o ye Reporters sans frontières ulu ko ni yuka nyini nike ulu ko ame wati mina ulu bese ka fo ko Birama aye wati chamanke ni abe foko direction générale de la sécurité d'État o koni Birama aye wati chamanke olu bolo ni konnala o be ka nyangata na suba bela dilenta ka asegere olu ye kuna fununta ra maufe mamunu ni Birama ni Birama ye nyogonye ni yoro ko fole konnala mamunu ne olu ye Birama ye asoro toro bi ka sirala ni yoro ko fole konnala ibina ye Birama abe mine wati mina asoro ma chama kumeno e mado kumugolo no ibina yi journaliste radio kumbe ubole no aywa nyiningalu kelen ko fe ibina dira ka fo ko uye shire asoro mamu ne rekoni fe olu shire ba be koni ya ira ka fo ko Birama ko olu ya yi wati mina ko ukume ka bonu uye kaso do kono kata kaso borela kaso mi yere ni abe fo ale mako frigo ale to ye bari kadaka ni idona ale kono ko toro na suga be o de be taka deika iba yi nege de glori me sanfe bi e tege fla de siro la sa ka soro ka e se nungun dron ko o de be da duguma
ko olu bɛ burama ye waati min na ko i b'a ye burama yɛrɛ kɔni ɲɛda ka ani kɔ fo ka taa jigin a bɔbɔra ninnu na k'i b'a ye nin bɛɛ kun falen bɛ jeli de la minnu y'a ye kɔnɔna la ani minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nin ye olu ka seereyaw ye ko nin waati ko nka o kɛra don min na olu ye burama ye o cogoya la o dugusɛjɛ olu bɛ bari mun na ko burama kɔni su de kɔni taara k'a meleke dɛbɛn na ka tila k'a bila mobili kɔfɛ n'a bɛ f'o ma ko pikabu a couleur yɛrɛ ye jɛman ye ka sɔrɔ k'a ta ka bɔ n'a ye baarakɛyɔrɔ min n'an bɛ ka kuma fɔ ka bɔ n'a ye o baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la ko nka nin ko in bɛ kɛ don min na k'a si ma dogo Karimu Keyita la koyi n'o ye an ka jamana faama min tun bɛ o waati la Ibrahim Boubacar Keyita Ala ka hinɛ a la ale yɛrɛ denkɛ ko nin don a kɛra a yɛrɛ jɔlen ko in bɛɛ kɛra a yɛrɛ jɔlen ɲɛna vraiment o fana dɔrɔn tɛ dɛ ko in k'a bɛɛ kɛra ni o ye général Musa Jawara ko in bɛɛ kɛra Musa Jawara fana jɔlen ɲɛna ko i bɛna ye hali journaliste fila olu tɔgɔ tun bɛ ko in na an bɛ waati min na ko olu fana kɔni tanyara k'i bɛna ye burama kɔni ka tununi a kelen bɛ ka maaw dabali ban burama ka yebaliya a kelen bɛ ka maaw dabaliya ban nka ko burama kɔni yanni a bɛ sa yanni a bɛ tunu yanni a bɛ tanya an k'a fɔ ten ko a kɔni ye dalasuyɛli kɛ k'a fɔ maa dɔ ye ko ale kɔni bɛ yan nɔ ka d'a kan Karimu Keyita n'o ye Ibrahim Boubacar Keyita Ala ka hinɛ a la denkɛ ko ale bɛ yan nɔ o de kunkɔrɔ bari a ka kiiri fila tun bɛ yen ale tun bɛ k'olu ɲɛɲini n'o o dɔ ye musoko ye ka d'a kan ko Karimu Keyita a yɛrɛ terikɛ dɔ tun bɛ yen ko a n'o sungu wa n'o muso k'a bɛ i na komi bɛnɲɔgɔnya tun bɛ Karimu n'o ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnɲɔgɔnya cogo di ne ma nin faamu a walawala mɔgɔw k'a faamuya ko u bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa Birama y'i da don o ko de la filanan ye jumɛn ye ko Karimu yɛrɛ ale tun kɛra wasaden a tun bɛ walimuso nɔfɛ k'a kɛra wasaden a ka wasadenya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la o y'a to a kɛra anw ka kɛlɛcɛw ka kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na wasabulon kɔnɔna la a y'o ɲɛmɔgɔya fɛnɛ sɔrɔ ayiwa o yuruku k'a sɔrɔla o fɛnɛ la ko Burama tun bɛ ka ɲɛɲini k'o de kan ko o de bɛɛ kɛra sababu ye bi ni Burama y'i yɛrɛ sɔrɔ anw ka service de renseignement maaw tɛgɛ kɔnɔ n'o olu ye tɔɔrɔ ni ɲangata nasuguya bɛɛ lajɛlen d'a kan min yɛrɛ labanna ka taa se fɔ Burama ka saya ma ko nka Burama kɔni tanyalen ko u ma baara in bila dɛ n'o ye Springs maaw ye olu ye ɲinini kɛ k'a jira k'a fɔ hali u bɛ pankuru mun fɔ n'a bɛ f'o ma ko jet privé ko olu bɛɛ tun bɛ Karimu tɔgɔ la ko ninnu bɛɛ tun bɛ ɲinini na ko o de kɛra sababu ye maa min ni moto yɛrɛ tun t'a bolo n'o taara i yɛrɛ sɔrɔ jet privé kɔnɔ ayiwa a bɛ ɲininkali kun bɔ k'an bɛ san wɔɔrɔ bɔ sisan a ko in kɔni a tibi taba bɛ sen na ayiwa maa minnu kɔni tɔgɔ fɔlen b'a la i b'a ye a maa dɔw kɔni bɛ yaala la hali u tɛ jɔrɔ la ko maa dɔw fana bɛ yen nɔ kunnafoni bɛ minnu bolo k'u b'u k'olu to olu fana bɛ ka sa ten yalima anw bɛ waati min na politiki ko gɛlɛya b'anw ka jamana kan gɛlɛya wɛrɛ b'anw ka jamana kan ko ne nin ko tɛra ta ko yalima a tiɲɛ bɛna dɔn wa ko n'a tiɲɛ dun ma dɔn Mamadi Bɔgɔlɔ Konate k'i bɛ baara min na n'o ye journalisiya baara ye ayiwa ko farati b'i ye dɛ ayi farati b'an ye farati bi kana fɔ ko ne kelen bɛ sigi farati b'an ye ko farati bɛ yen nɔ ka dɛ anw ka jamana kan nin waati in na gɛlɛyaba de bɛ yen journalisiw kɔni bɛ ka tunu u bɛ ka tunu o cogoya kelen na ni kɔni ye fasiri ye anw ye min sama ka bɔ Sibisi kɔnɔna la Sibisi fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ne bɛ n bolo don les échos wele ale kumanen don ko min ye an ka Mamudu kelen jɛkulu kɔrɔw ye u ye jɛkulu kɔrɔ dɔ sigi n'o b'a wele ko CSP olu kɔni mun dara min ye Itali ale faaba kɔnɔ ni o ye Rɔmu ye taalen nasa o kun y'a ɲini min ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bɛɛ ni kilenya cɛ bɛɛ ni kanbɛn o bɛ se ka sabati cogo min na ni u ye colonel major Ismaël Ouageye o kuma min na sa ni o kɔni kɛra sa u taalen Rɔmu min kɔni ye Ouageye kɔni u taara don min na Ouageye ale ma taa ka sababu kɛ min ye baara min yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka labɛn Ouageye ale tun ma faamuya sɔrɔ o la nka tile fila tɛmɛnen kɔ ale minisiri min ye colonel major Ismaël Ouageye ale taara Itali ma min na n'a taara Itali sa a nanen ka bɔ Itali min ye maliden caman ye olu y'a jira k'a fɔ Ouageye i taara Itali i taara baara min na an t'a kalamɔ o ni t'an dɛ bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ i ni min ye jatigɛ wale kɛbɔ ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔ kan o kumaw kɔni n cayalen kɔni ye kunnafonidilaw kɔni fɛ min ye colonel
aya yira k'a fɔ k'u taali Itali min ye an ka Mamudule jɛkulu kɔrɔw n'o ye rebelle kɔrɔw ye k'olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu kura sigi jɛkulu kura min ni u b'a wele ko CSP jɛkulu in de la sa a ye mɛn k'a fɔ min ye CSP baw ye olu kɔni m'a fɛ ni ko ko min na jɛkulu in dɔgɔla a ka tɛmɛ olu de fɛ Wage kɔni y'a yira k'a fɔ olu ti sɔn o ma n'i y'a ye Mali kɔni bɛna don ni sigi kɔni na ka don jɛkulu ye ale ka baaraw bɛ se ka sabati cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ bɛn ni kelenya kɛbɛn ni kanbɛn o bɛ se ka sinsin cogo min na ko ni Mali kɔni se min don a la a ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ka ɲɛsin an ka Mali ale ɲɛmaaw kɔni mɔ nin baara ninnu kɔni kɛlen sa min kɔni ye Wage ye a y'a yira k'a fɔ Itali ale ni CSP baw u ma se ka ɲɔgɔn faamuya bi u ma se ka ɲɔgɔn faamuya sini malidenw k'a dɔn k'a fɔ ale ma taa bɛnbɛn foyi kɛ ko wa min ye nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛw ye ko a dɔw kɔni y'a ɲini ale fɛ ko ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'ale bɛ se ka bɔ minisiriya la cogo min na ka sababuya kɛ ale bɛ ka hakilila min da o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ale ka min ye hakɛ ye ka o tɔgɔtɔ malidenw ka wasa o n'u ka danbe o bɛ se ka tɔgɔtɔ cogo min na ale Wage ka wulikajɔ kɛ mɛ o ye ko nka min ye Mamudule jɛkulu kura min sigira CSP maa dɔw k'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yalasa min ye ale Wage ye a bɛ se ka bɔ nin jɔyɔrɔ in na cogo min na wa ko min ye Wage a k'a dɔn k'a fɔ a filɛ nin sira min kan n'i ko k'i b'i tilen maa min bɛ yen n'a jɛngɛnnen don abada lizi a tɛ ɲɔgɔn ye ko ale ni hali ni minisiri yɛlɛma bɛ kɛ a bɛ ɲini colonel Ismail Asimi Goyita fɛ ani Choguel Kokala Mayiga u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye colonel major Ismail Wage ka se ka to a jɔyɔrɔ la bawo jɔyɔrɔ in a kodɔn b'a la a faamu b'a la wa Wage a tɛ ka baara foyi kɛ baara min ni o tɛ Mali ale yɛrɛ ka hakɛ la tɔgɔtɔli ne fasiri kɔni kɛra Seydou Fane fɛ min ye les échos le wele kɔnɔna la an bɛ Seydou fo an bɛ a maa bɛɛ lajɛlen fo Telala Mɔgɔni Bakɔrɔba Konate ne bɛ tɛgɛ don bɛ bɔ ni indicateur Dirimugu ye ale bɛ kuma la jumɛn kan bi ko an ka baara jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko fɔcogo surunman na n'a bɛ f'u ma ko labu gardiw ko bi i bɛna ye gɛlɛyaba de kɔni b'u kan bari sariyaw kɔni taara min kɛra ka ni ale sariya yɛrɛ tɔgɔ ko numéro 96-020 ka bɛn ni février kalo tile 21 san 2000 san 1000 ani 1996 waati min b'a yira k'a fɔ ko u kan ka bila minɛ kɔnɔ minɛ min bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛ ka lakana bɛ se ka sabati cogoya min na minɛ min bɛ kɛ sababu ye u ka denbaya balo u bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na bari an bɛ waati min na gɛlɛyaba b'u kan gɛlɛya dɔ ye jumɛn i b'a ye n'i ye nin maa kofɔlen ninnu ta n'o ye labu gardiw ye ko u ka sara jamana yɛrɛ ye laɲini kɛ ko sara laban min n'o kan ka di maa ma n'a bɛ f'o ma ko simili o ye 80,000 ye k'i b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ ka sara t'o sɔrɔ u ka sara kɔni b'a daminɛ 40,000 fo ka taa bila 14,000 na k'o kɔni ye fɛn ye sariya min n'a kofɔra a bɛ sariya in sɔsɔ walasa ka nin baara ninnu bɛɛ dalakile ayiwa k'an ka jamana kɔni y'a laɲini ka walasa ninnu bɛ se ka bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ minɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka ka baara kɛ basigi kɔnɔna la u bɛ se ka maaw lakana fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani ka sariya fɛnɛ ta sariya min bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ don nin baara la u ka kɛ maaw ye maa minnu dafalen bɛ u farikolo la wa u dafalen don u hakiliw fɛnɛ la walasa anw ka u bɛ se ka lakana u bɛ se ka sabati maaw n'u bolofɛnw kana cogoya min na ni ne kɔni ye fasiri ye ni a bɛ fɔ ko Yakuba Dunbiya ni ale yɛrɛ ye indicateur du renouveau ale y'o fasiribaga ye donc an ɲini sira indicateur du renouveau fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn Serifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a wele ko indépendant ale kumanen don min kɔni ye an ka Mali diinɛ ɲɛmaaw ye u kun dara min ye Moritani ale faaba kɔnɔ ni o ye Nouakchott ye ka sababuya kɛ min ye jatigɛ wale kɛbaaw u ka taabolo u bɛ ka kuma o waleya ninnu de kan a kɛnɛ kɔni kan min ye an ka alimami Mamudu Diko ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan
shoti ka soga ke digo ka yɛrɛ bɛ ka baara da dɔ dayɛlɛ min ka baara yɛrɛ tɛ sababu bɛ min baara yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye min ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka don cogo min na farafinna ale cɛcɛ ka jamanaw kɔni kɔnɔ o ko de kɛra sababu ye alimami Mamudu Diko ale fɛnɛ welela kɛnɛ kan Mali ale diinɛ ɲɛmaaba ni o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara Iya Bani ale tun bɛ kɛnɛ kan Basida ne ale ba Madani de ale tun bɛ kɛnɛ kan o de la sa min ye Bamane Sherifukɛ ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛnɛ kɔni kan olu nana a jara u ye bi wa a jara u ye sini o tɛ dɔwɛrɛ ye min kɔni ye baara min bɛ ka kɛ tɔgɔcɛ min bɛ ka ta ka ɲɛsin silamɛya ma o tɛ dɔwɛrɛ maa faala jugu ko jɛna bi n'a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'u b'a fɔ ko silamɛw don o ko bɔn ko mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ min ye silamɛya ye ale tɛ min ye fagali diinɛ ye juguya diinɛ tɛ bɛn ni kelenya o diinɛ de don Sherifu Usmani Madani Hayidara a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ kan ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigili karamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye silamɛw ye u ka wajilu kɛyɔrɔw la u k'a ɲɛfɔ u ka kɛnɛw la misiri kɔnɔnaw na u k'a ɲɛfɔ k'a yira k'a fɔ min ye silamɛya ye ale tɛ fagali diinɛ ye ale tɛ ni juguya diinɛ ye ne fasiri kɔni kɛra a jara fɛ Sherifukɛ an bɛ a jara fo an bɛ indépendant maa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mamadi Bakɔrɔba Konate ne bɛ n tigɛ kɛrɛfɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le combat maaw ye mun fɔ k'an bɛ waati min na Sumeilu Bubeyi Mayiga le super malien k'an bɛ waati min na ko a kɔni bɛ anw ka kɛnɛyaso dɔ la anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan nɔ laɲini kun ye jumɛn ye ko a bɛ waati jan bɔ a surunnadolikɛbaw ani a ka denbaya olu bɛɛ y'a laɲini k'a fɔ ko a fari ka a ka kɛnɛya degun min b'a ka kɛnɛya la bi ko o bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ se ka taa kɔ kan cogoya min na an ka jamana kɔ kan walasa a bɛ se ka t'i yɛrɛ furakɛ nka an bɛ waati min na ko a dalen bɛ anw yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔ la anw fɛ yan nɔ n'a bɛ f'o ma ko kiliniki a fɔ n'an bɛ waati min na n'o ye min y'anw ka sécurité d'État ye olu de kɔni bɛ ka kɔlɔsi nin waati in na wa o fɛnɛ t'a la ko ye dɛ filanan dɔ ye jumɛn a kɛra a nɔfɛmɔgɔ ye o a kɛra a ka denbaya ye o a kɛra a baarakɛɲɔgɔn ye o k'an bɛ waati min na ko maa kelen o tɛ don Bubeyi kan ko maa kelen o tɛ don a kan nka ayiwa a ka denbaya kɔni ye laɲini kɛ walasa kiiri tigilamɔgɔw olu bɛ se ka u ka baara kɛ cogoya min na min bɛ se ka kɛ sababu ye Bubeyi a n'a sumaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na o fana bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ olu ka laɲini tɛ a ka furakɛ yan nɔ k'olu b'a laɲini de a ka bɔ anw ka jamana kɔ kan bari ka d'a kan wale baara dɔ kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 13 ka bɛn ni san 2022 k'u bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ waati la nin kuma kun ye mun ye a ka taali ye jamana kɔ kan walasa ka taa furakɛ o ni kuma in kɔni kun fɔra ka tɛmɛ ayiwa dɔgɔtɔrɔw a ka dɔgɔtɔrɔw bɛɛ y'a jira k'a fɔ a bɛ waati min na ko fɔ a ka taa kɔ kan ka taa furakɛ ayiwa kɛnɛya tigilamɔgɔw fana y'a jateminɛ k'a bɛ waati min na sisan ko a sera jamana ka yamaruya d'a ma yamaruya min b'a to a bɛ taa jamana kɔ kan ka taa furakɛ ne kɔni b'a fɔ n'an kun ye dɔgɔtɔrɔsobaw kan fɛ yan nɔ u tɛ se nin yɔrɔ ma u ye jamana in baara n'u ye kilinikibaw jɔ u b'a bila ka taa furakɛ ka taa a bɛ se ka furakɛ ayiwa waati n'a ka waati Sherifukɛ bi taa an bɛ ale bila yan